Balima Al-Nokma, très urgent. Balima billet samedi 10 janvier 2026. Aïwa, koka 100 keme kaso koko de di karamogo sira yogo ma mogo dobe ka boko kuma de fo. Nebe message tellement black kanyesi Mali procureur bela jelema procureur de cybercriminalité. Ambe ka kuma do me réseaux sociaux sans fait. Ko karamogo munu bora ka fo ko Mali be gagné ko Mali ma gagné. Ko procureur ko auto-saisi oluka kola ko kolu bine ku don kaso la. Mali be garde la. Mba fo procureur nyana akana mo nga kuma wala mede. Ali America moru bake avec Dien Robert. Awa ay karamogo sinayo ka sécurité aya garantie. Mena conseil di malien ma yanango ke folo. Mogo de bora anye do bole ko ka 100 keme kaso di karamogo sinayo ma. Karamogo sinayo ka so encercler lembe bi. Mogo do kaleka de kuni karamogo sinayo soro kube kojugu kala. Mali autorité mogo ay karamogo sinayo ka so garder. Meka chinge de fo nyana de. Ay karamogo sinayo ka so garder akara so akelenga bode. Na kelen bora wallahi ni malé nyamino obe malkala. Donc anga janga ni kuma la me folo. Après me soro ni katemeni kuma. Et puis karamogo sinayo kelema kuma ne Mali karamogo chaman kuma na. E jamana toka moru be kuma o ko teke olutu ka moru gosi neni utu gosi on be boka nga moru la gosi kuma be. Na madame moru mina ayo to indro c'est tout. Ma akana boka be fakali fana douala ou be ko be ke kasoyi. Na ye malien be don kaso la Mali be joa. Moru fana buka konunke ko bete ben se makuyi. O mori te ke ka ko be kai. Ibita soro be ko do ka mai. Ni karamogo ya ke na mabe amba fo et puis ça passe la vie. Akana ke procureur ka wuli ay akana soninga ke Mali kono cheni me ka ali Amerikia. Nene ala cheni me ka Amerikia. Kubu di mon na tom fleke la Amerikia ibaye Ameriki toningala do be boka kuma do fo. Ado be ben se ma do te ben se ma. Ko bete kasola donye kwa Malien. Anga janga nyorla je. Malien et angen dongli me samno ka fo ngena mbe kuma kelen fana fo Mali autorité mo ngena Mali gardien Jigi Jara Mali opérateur économique et puis ni Mali gérou be na fana ay tout kumbe nanga balontana be na ka bo Maroc ay tategere dunta ka tout kumbe Malien anga miri anga jamana be garde la farali ni c'est pas bon anga na foutne wera wuli Mali kono anga ni page tourner Mali ma gagné c'est bon ni gérou be na fana ka tout kumbe fana wone ka conseiller ko di Malien de bema anga mboro dan dusula anga balbla terre la nanga balontana be nanga tout kumbe moru chama be kuma la ko Malien moru chama kuma na de mena moru do fana ka kuma kan kala moru do ko kale be ko ale be baraka ko shube ta balonta anga name Malien ma deli Malien fait ay karamogo sira yogo nenu dabla ala man garsike ka kupula ala man garsike ka kupula vraiment anga limania quoi a digira ne rela ne ba deli Malien be fait anga nin ke jibone nanga balantanon fana be na aka tu kumbe wallahi faut te bembo ay moru toyi moru ye munda ne ka ta dawshika
billahi nin kale alala ne ya visa ɲini ngome na Amerika ya wallahi muru yo koda ne kan do de la ka fone ma kale be semaine kelen de dinema ko ne be do Amerika muru do ya kenna ne mo kan ka muru kele rezo ka ne de kan ka kele muru yo war mu dune kun fo ka ne kasabo billahi nasi ko che ko ne ati ba kaisa nte fe ka to ko foli ke quoi ndo maga dun quoi wallahi kale ko semaine kele ko ne be na Amerika ne ku professeur d'anglais ne nga saranu beta kata dama ne wardu ne kunde ne na lache ne nga sarata kata dama ko ka nga sara billahi ka dese kanjo ka nga depasu kere ka nga sarata nga okol karamugo nga la kere ni bigi ko to sarata ko di murgema ko semaine kelen ko ne be do Ameriki tle flat tle sabat tle nani tate be ka bonne sisite ka bo ko ne ka munyu fo ka se tle woro ma ko non ko ale ma tle wolom la de fois ko shini tle wolom la sera ne tara mu Ameriki ambassade da la mo ma ne wuli mo ma seke chine la chene nana su murga ko ne ma ko non kale barado de ke ko yi ko ne kuntara ko mai billahi nin kuma ne blaka dongo do ne kuma ko nasi do la ko ne ko nasi do la ko ne kana songa nyere joshi ko ne ka to ka jane farla ni me feno de ma neta do saga sude do wa feno a do kasa bolindu fo ka ne kasa bo a ben ala na karache nasi koli ni fambulu fo ka ne kasa bo neta do ngumbe ka nasi modeli mudnema fo ka ne fin kasoro ne mo ne shikola mo di fo ka ne fin ko charbon nasi la koli bulu muru do be bloku ke da nga tienfo mais ne ma kele ou ne ba fa na muru kele ndabla quoi c'est pas bon autoy ni mu galon tika autoy quoi a pas y tourner ça va c'est bon wallahi doni ngala kele ya dabla quoi mba conseil di malien be ma ay pi mba ngini mali autorité mo ko fait mali jeru na tola akure so aku bonya quoi aku encourager quoi c'est la vie ça tu sais na ma ngina ta soro chemera ta mi se ko soro quoi akara dibi jeru koro akara dibi moru koro ala de kitira la abana c'est tout ni pas y tourner là quoi mais ka fode ko ni mori mun kumana ko ginde ko mori rekiri dado mali ballon ko la o tese ka ke munu me ka kuma fo mbado dusu bolendu do dimina do ye video ke ko mori beki dabo mali ko la ko ni mori kumana ko go mine ko don kasola mba fa procureur ngena mogo wa wulu kasola de ay mogo mine ko njoti na kedo abena futne mali kono aga fanga o jeli maka goy ko wulumusoni bobi na tara mogo mine ko ballon ko fana problème abe do faraka mangu yaka munu me ka galon tege mori munu me ka kuma be transition de me bagawdi anta karamo sina ko ni bubu mabel de kunde ka yala mais on fle ka karamo ko ne se ko tukara fle ka karamo ko sina ko ka défend parce que nte fait ko jugu ka soro mais pour dans transition de kadiou de ka kelete mo ko koy ne be mali ga nyaawo de kadini c'est-à-dire na wula ka betra karamo ko sina ko kele sanno na fa fo ita la hal ne karamo ko sina ko bla buru kono ka do atenda fa nyaayi do ya to quoi ne bura to quoi vraiment anga jamana nga basigi o de keni kadini mu ngene bulu ka fo procureur ngena kana mo nga kuma wala mede aya o sema mori nunu sina mori nunu be balo nko ndela mo ni tarika wartu mo badu ni mo mada mori ko la kanika wardama ni mori mi kuma na au kana la mais ko kana kuma tiens la o dictateur di chawan dimino et puis ay karamo ko sinago aya kolosi de wallahi na tora ka bonu ya mina malien parce malien ka supporter ko ne ma foi famiala u kelebe ka ta karamo ko sinago ga so fengede e ma ali kunu kuma ta kama ayere ni video yi voilà bon imagine ni police ou compter nous ku karamo ko sinago soro be ku ba bo bara la ala kan kisa nyo vraiment aya bol daw dusula ni mali jeru bena fana ka to kumbe vraiment o de mene bulu ka fo bengena donc o de kundu mali munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warci no ala be Senwave application télécharger photo flé na Senwave application télécharger be ne ka corps modo urgent 10 € bena ya tay aw so mo be malla Sénégal ko bar Cameroun abolu ka orange numéro to anu to kombe karate ka na warci ma ba so orange mo na sur place wato jabe warci aw so mo ba soro orange mo na sur place donc o de kundu akambe